Mali journaliste dɔ nɔ minɛlen don ka sababuya kɛ a ye dɔgɔyama kumaw ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ ma Mamadi Dunbuya. An balima aw bisimila Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Kibaruya minnu sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnlen Mali journaliste dɔ ni ale tɔgɔ ye Seyidu Umar Tarawele ale ye arajo bawulen o ɲɛmaa ye. A ye kuma dɔw bila bɔlɔlɔsira kan kuma ninnu kɔnɔna la fitinɛ kuma caman tun b'a kɔnɔ sabula a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ ko o bɛ ka jatigɛwale tabaw dɛmɛ Mali kan. Ko Laginɛ kungo kɔnɔnaw ko olu falen don jatigɛwale tabaw la ko Mamadi Dunbuya ko o ye Mali janfa. Kuma caman bɔra nin kuma in kɔnɔna la nka a la kumabaw de tun ye ninnu ye. Nin video in kɔfɛ a wulila taama dɔ la ka taa Kidali. A ye video fɔlɔ min kɛ o kɔrɔfɔw cayala kosɛbɛ o kama a ye a to Kidali ka video dɔ kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale nimisala a ka fɔlen ninnu na ko ale bɛ kuma waati min na ko a m'a dɔn k'a fɔ ko a ko bɛna wolo nin bɛɛ la. O kama a ye yafadeli kɛ ka ɲɛsin Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ ale ni Laginɛka bɛɛ lajɛlen ma. A segintɔla ka bɔ a ka o Kidali dugutaga in na Mali pankuruso b'a lasenu fintigilakaw olu filɛ ka u tɛgɛ da a kan ka kɛ ni karidon ye mɛkalo tile 25. Nin kɛlen ye tɛnɛn don kibaruyaw sera ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko Seyidu Umar Tarawele ko mandat de dépôt dara a kan. An bɛ waati min na i ko sisan a kɔni bɛ kaso la a ka kiiri tigɛli o bilala juwe kalo tile 10 na. Kibaruya wɛrɛ mana bɔ nin ko kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. A ni ce a ka kulomajɔ la.